Opération Mon quartier propre. D'abord, mbe folo ka Sigasoka Bella Jelinfo. Ma mugobo mugola. Mbe Bella Jelinfo katugu kamini kunu anye yili bla acteuru Bella Jelima unana. Enfin ye a lettre soro ka be lancer région Bella. Ko région Beka ika yoro Samia. Samia damate. Apunye ni ka yoro Samia anika mogon fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ kelen bɛ se dugutigi bɛ se ka mɔgɔ dɔw damadɔ ta ka yɔrɔ furan yɔrɔ bɛ sanuya. Mais a kun ye min ye walasi ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na ani ka kɛnɛya sabati sigida la. Donc o kosɔn acteur damadama choisira mun bɛna a superviser bɛɛ ka rôle fɛrɛ ye. On a fait dugutigiw ye k'u ka a programmer u ka la. Donc an ta to ka bɔ ka taa a lajɛ compétition in tɛ se ka so dɔrɔn ye Mali région bɛɛ don Bamakɔ fana b'a la. Donc madame le maire y'a fɔ cogoya min na ni quartier kelen ye sanuya in prix ta Sikaso région de y'a ta. Donc an b'a ɲini aw fɛ cɛ ni muso denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔba aka fara ɲɔgɔn kan ka fara dugutigiw kan ka tugu mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ komi a fɔra ko critères de b'a la critères ye 3 de a critère fɔlɔ o ye jɛya ye ani mobilisation sociale a critère 2nan o ye ka a lajɛ ni place publique ninnu n'olu sanuyara critère 3nan ye quartier yɛrɛ kɔnɔ ni critère mun fɔra an bɛ min sɔrɔ ka fara a kan komi yirituru fɔra a la fana parce que a fɔra ko ka yɔrɔ sanuya ani ka yiri turu. Donc quartier yɛrɛ kɔnɔ an bɛ innovation sɔrɔ ka fara a kan donc o fana critère bɛ jate a kɔnɔna na. Donc an b'a ɲini aw fɛ a kana n'aw ka hakilinaw ye ka fara dugutigiw ka hakilinaw kan walasi Sikaso ka se ka kɛ première région ye. Parce que ni Sikaso quartier kelen gagnera dɔrɔn Sikaso bɛɛ de gagnera. Voilà, donc a bɛ ta depuis bi à lancement bi ye le 10 ye ka taa fo le 15 septembre la k'a prix di bɛ kɛ le 21 septembre selon la correspondance qu'on nous a envoyée k'a prix di bɛ kɛ le 21 septembre. Donc an bɛ foli di ministère de la jeunesse et des sports ma ni initiative in tali ko la. Kastugu a b'a to mɔgɔw bɛ baara min na a bɛ dɔn Sikasokaw bɛ sanuya baara la kɔrɔlen missionnaire caman bɛ na an fɛ yan a b'a fɔ ko Sikaso jɛlen don n'i nana Sikaso dɔrɔn i bɛ nisɔndiya ko Sikaso jɛlen don an y'a kɔlɔsi mɔgɔ caman b'i ka dudaw furan sɔgɔmadaw fɛ. Donc ni dɔ faral'o kan ka kɛ jamakulu ye bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka a baara kɛ ni hakili la an bɛ nɔ bɔ kun na Ala k'o nɔgɔya an ye. Donc n tɛ se ka bɔ kuma na n'i ma a fɔ ko bɛɛ ka dugawu kɛ fana an ka tenitigiw ye bɛɛ b'a kalama u bɛ ka kɛlɛ min kɛ sisan walasi ka juguw kɛlɛ. Donc bɛɛ ka dugawu kɛ bɛɛ ka seli Ala de bɛ dugawu minɛbaga dɔn. Dans nos prières quotidiennes n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ que nous ayons une pensée pieuse bɛɛ k'i hakili jigin an ka sɔrɔdasiw la. Ka deli k'u ye n'i y'a ye an bɛ nin baara in bɛɛ kɛ olu de bɛ ka kɛlɛ k'an ye n'i y'a ye an bɛ da ka sunɔgɔ olu de bɛ ka kɛlɛ k'an ye nka an bɛ Ala deli Ala k'u ɲuman segin so. Sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'a bolo senu y'an ka bɛɛ lajɛlen kun na halisa Ala ka hakili ɲuman di an ka autorités ma mun bɛ se k'an ka jamana développer k'an ka région développer Ala k'o nɔgɔya an ye. Merci beaucoup.